balma Sherif la TV la jaba o mbofu ni islamia ka fole no yala kishina ka hinna ka barka mbala taala de ala ko ke ka anne o bela jelina bo aw bismillah ko jem ko amandi hukum kon nala no dine baro yi jem ko na be wuli ka se ankara mo ma ani ka ankara mo bismillah wala saka baro ke ni o dine kuna fonuna bi ankeleme ka ambal make ani ankara mo bismillah no re dine baro kramo ke mamite dunay nin kenen kan tukuni wa dunante jamana ko nani jamana ko ka kada aka cesri ni aka wuli ka joka dine jenselila no ye Sheikh Al-Hassan Modibo Ba Sheikh Hassan Modibo Ba ani ale de bina jeka bi dine baro ke nyon fe yani anga do baro ko nala ame ankara mo bismillah Sheikh assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh Usman ko basitila alhamdulillah da khurnya fla fuli kan fla ba yana ngari jam kan الحمد لله نعم. أما فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وكفك على فوق على والمدون عثمان كا أدلي على في أمي واتي من كنا واتي جلوندو لا جرابلي واتيودو على كافجا أنكا جمنا على كقولسما وكودو بلا كفسا لا دولي أنا فولي أما كرنجرنتيا كدي Sayyid Sharif Ousmane Madan Haïdara nous y a Agnès Joyroy au Conseil islamique présent leader spirituel musulman fana présent et puis en islamé Agnès Joyroba ambe Allah Ta'ala dili anu jurum ne ba alaka Agnès ala avec a fait on fait fo Agnès abe chesir ni jijamuna ka siraira ana ambe Allah Ta'ala dili alaka kay aljanna ya rabbal alamin association bami fana ba ko ka foli ke o kerengelen bela jelen o ansar dini sans fait fo duguma ka tele Sherif la che ana muso bela jelen fo ka deli ala fe ame wati kerengelen tiale mun fana ala kan batumne ala kan sutra kan la banye ka aljenen roye Cheikh sana yana fa be il faut ki wala ki wala ka disponibilité la tuma otman nga wele serima kito la hala wala hala ibna kan wele ujabi Sherif la nyama so fana bebe o bunya masigi kay am fika wala na mingabi dine min ni amba kono ni islamiyai am fika do islamiyai yere bakur bala islamiyai yere dine jume islamiyai yere muni de ala imam Hassan alhamdulillah wala ndamdu wala nda sanumandu parce que islamiyai am bangena kono islamiyai abe sanke me yiri gaw chama fo peut-être samba bakele aduna anga nyana ma yakona anga nyana ma ukera kilini an te dina wera do ayera la ni ate donc ni nyini ngali sugu ke kan tem suguta kan surtout ame bimina islamia de dine dine minni ajigna kadi alakram sallallahu alaihi wasallam ka kira ke adafa bagay ka kira ke kira taw kunche bagay hina dine karama dine koto nyon tala dine ni al islamu injatebne awaznu ifalui abuko abora salima dila o koro de fen fe aragibul isfahani ba fayno o sinni lamni mimma na nyon soro arab kano yoro abe kishi ani magaya defo sin lamni mimi ñogo soro fiqhu wala je kalima o kalima na arabukana abi magaya ani yeredi ani beni sabati defo silmu musalama salamu ni be kuma dimu ni be kishi ani tanga defo islamia yere kabako do c'est-à-dire islamia yere kono ata sans fait fa duguma a baziu ana yere lanyini be kana kishi de sabati dugulu sanfɛ ibo do suratul bakara aya bisaba ni kele fo ka taa bisaba ni duuru la ala bɛ an fa adama dali ma fɔ yɔrɔ min i b'a dɔn o kisa in kɔnɔ n'o ye wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa yaasa ka adamaden da a ye mɛlɛkɛw fara ɲɔgɔn kan ka assemblée générale kɛ mina ka dafɛn mandi o baro kɔnɔ kabako do c'est kisa in bi koba de o baro kɔnɔ mɛlɛkɛw n'a ye ɲɔgɔn baro atajalu fiha man yufsidu fiha i bɛna mɔgɔ bila dugukolo sanfɛ min bɛna tiɲɛni kɛ wa a ko ne de b'a dɔn aw t'a dɔn inni a'lamu ma la ta'lamun donc adamaden dali o kisa yɛrɛ b'a yira la ko adamaden dali ani silamɛya minɛni dinɛ minɛni laɲini
kelen min b'a la o de ye ka na ni kisi ni basigi ye la paix et la paisibilité donc silamɛya yɛrɛ ye paix de silamɛya ye kisi de hali kumaden minnu b'a kɔnɔ silamɛya lajɛ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ kumaden min fili ɲɔgɔn kan ni silamɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ka ca la Ala fɛ foli wɛrɛw b'an bolo ani sɔgɔma b'an bolo janwali b'an bolo ayiwa jamhir b'an bolo an kira jamu b'an bolo mais an bɛ min fili ɲɔgɔn kan kosɛbɛ foli ɲuman na o ye assalamu alaikum salamu kɔrɔ de ye kisi bi ye ne Usmani kun bɔra ni ye n ye n tɛ s'i ma n tɛ s'i den ma n tɛ s'i muso ma i ka nafolo n t'a tiɲɛ n t'i fara mɔgɔ kan k'i kɔ tiɲɛ n t'i kɔrɔfɔ i kɔfɛ n t'i magutu tiɲɛ salamu kɔrɔ y'o de ye salamu o de la salamu bɛ kɛ waati bɛɛ a bɛ kɛ sɔgɔma a bɛ kɛ sufɛ a bɛ kɛ wula fɛ i ni silamɛɲɔgɔn bɛnna dɔrɔn k'a fɔ a ye non ne bi yan i hakili sigi n tɛ s'i ma walahi n tɛ s'i muso ma n tɛ s'i den ma n tɛ s'i ka nafolo garanti de di donc o salamu de bɛ bɔ islamu kɔnɔna wa an bɛ Ala min yɛrɛ bato silamɛya kɔnɔ Ala ko k'ale tɔgɔ dɔ 99 dɔ de fana ye kisi ye salamul mu'minul muhayminul azizul jabbar n'an bɛ don sali kɔnɔ Ala ka bonya bɛ yira mais n'an bɛ bɔ an bɛ mun fɔ assalamu alaikum an bɛ sali kɔnɔ ne tilala salam tilala Ala batuli la ni n ka Ala n'a bɛ baro la mais n bɔtɔ a ko n ma ko n k'a f'i ye e min filɛ n kɛrɛfɛ n t'i tɔɲɔ e min filɛ n kɛrɛfɛ kisi ne bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ i ka kisi sɔrɔ i ka tanga sɔrɔ i b'a fɔ kini fɛ cogo min i b'a fɔ numan fɛ ten cogo n'an tilala wiridiw fana na an bɛ tila tuguni ka jumɛn kɛ Allahumma innaka anta salam wa minka salam Ala e de ye kisi Ala ye wa kisi bɛ bɔ e de yɔrɔ wa Ala an bɛ kisi ko silamɛ ka ko bɛɛ kisi ani tanga ye wa k'a fɔ de kun belebeleba min bɛ silamɛya la silamɛya yɛrɛ ka laɲini i n'a fɔ zamzam i b'a fɔ an ye cogoya min na a ka laɲini belebele de ye ka diɲɛ dilan an bolo ni kisi ni tanga ye o diɲɛ in dilantɔ an bolo ni kisi ni tanga ye an bɛ Ala sɔrɔ o de kɔnɔ an bɛ alijinɛ sɔrɔ o kɔnɔ an bɛ lafiya sɔrɔ o kɔnɔ an bɛ sabati sɔrɔ dusukunna lafiya bɛ sɔrɔ o de kɔnɔ donc kuma lasurunyana silamɛya yɛrɛ fan bɛɛ ye kisi de silamɛya min b'a f'i ɲɛna ko i ka nafolo a kɔlɔsi k'a tanga e t'a dɔn dɛ mais n'i y'a tiɲɛ ni Ala bɛ bila ɲɔgɔn na silamɛya min b'a fɔ e ɲɛna ko limaniya martaba a 70 ni kɔ n'i y'a kɛ bi hakɛ ye adnaha imatatul adha ani tariq c'est-à-dire yaasa i ka kɛ Ala mɔgɔ i kan ka limaniya sɔrɔ mais ko limaniya jɔn ka limaniya dɔgɔyalen fitinin min kan ka sɔrɔ silamɛ bɛɛ la o de ye ko n'a bɛ tɛmɛ a tɛmɛtɔ mana tɔɔrɔ ye mɔgɔw kɔfɛ a b'a cɛ ka bɔ yen ŋɔni filɛ ne kɔni y'a ye mais a bɛ se ka kɛ ne kɔmɔgɔ ma ye mɔgɔ min bɛ ŋɔni tɛmɛ mɔgɔw kɔfɛ o kan ka mɔgɔw ka citerne jeni est-ce que o kan ka mɔgɔw ka nafolo tiɲɛ est-ce que o kan ka ayiwa mɔgɔ kɔ tiɲɛ est-ce que o kan ka walimuso daraki est-ce que o kan ka nin kɛ donc silamɛya yɛrɛ programme bɛɛ ye kisi ani tanga ye ani k'a yira an na an bɛ kun dugukolo in sanfɛ silamɛya ka laɲini ba ye donc silamɛya ka tɔɔrɔ tɛ se maa si ma abadan silamɛya ka tɔɔrɔ n'o sera mɔgɔ ma dɔrɔn silamɛya yɛrɛ programme b'a yira ko tigi soit a ma silamɛya faamu silamɛ ɲuman tɛ silamɛ tɛ kira yɛrɛ y'a bange k'a fɔ ko almuslimu Abdullahi bin Amr bin al-As ka hadithu la almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi silamɛ de mɔgɔ min ni silamɛw kisira a nɛn tɔɔrɔ ma wa u kisira a tɛgɛ tɔɔrɔ ma donc silamɛ o silamɛ de bi bɔ i yɛrɛ la ka i silamɛ ɲɔgɔn tɔɔrɔ ni tɛgɛ ye ni nɛn ye ko siga foyi tɛ a la ko o tɛ silamɛ ye wa o sigiyɔrɔ o kana sigi ka silamɛw ka lisi k'a tɔgɔ ye silamɛw ka lisi la lahara dɔ don o exemple caman de bɛ minnu ye mɔgɔw dɔgɔya minnu kɛra sababu ye ka tɔɔrɔ se mɔgɔw ma ni Ala kira ko k'o tigila mɔgɔw k'u to Madina kɔnɔ k'u to seli la ale kɔfɛ k'a yira ko silamɛw tɛ wa ko innaha finnar muso fatura u ko k'a bɛ
tu'dhi jiranaha sigiɲɔgɔn tɛ yen min ma fɔ ko a sigiɲɔgɔn tɔɔrɔla don kira ko innaha finnar k'a bɛ tasuma la dɔw b'a yira an na k'a fɔ ko silamɛya bɛɛ lajɛlen de ye ka se i yɛrɛ ka kisi i yɛrɛ tɔɔrɔ ka o maîtriser a kana se mɔgɔ wɛrɛ ma o de ye silamɛ ye min lisanihi wa yadihi a tɛ nɛni cogo min a tɛ buruja cogo min a tɛ kɔrɔfɔ ten wa siga foyi tɛ a la a kan ka kisi i tɛgɛ fana tɔɔrɔ ma donc silamɛ ɲuman o de ye mɔgɔ min ni a tɔɔrɔ tɛ se mɔgɔ si ma o de ye silamɛ ye ala k'an fara silamɛ ɲuman amin ya rabbal alamin Cheikh Hassan n'a faamunen an y'a faamu ka fɔ silamɛya ye basigi diinɛ de ye min ka tɔɔrɔ tɛ se maa ma ka tɔɔrɔ tɛ se maa wɛrɛ ma o kɔrɔ ko silamɛya ni waati bɛɛ bɛ taa est-ce que silamɛya kɔnɔ est-ce que fɛn bɛ silamɛya kɔnɔ min bɛ silamɛya sariya yɛrɛ kɔnɔ est-ce que silamɛya yɛrɛ kɔnɔ fɛn b'a kɔnɔ min bɛ tɔɔrɔ lase hadamaden ma min bɛ tɔɔrɔ lase hadamadenya ma wa wallahi silamɛya sariya kɔnɔ o tɛ se ka kɛ o parce que ni jateminɛ dɔw b'a jira silamɛya ka san 1000 ani kɔ kɛ munumunu na ta diɲɛ kɔnɔ ɲinɛma k'a kɔ don o don dɔ bɛ fara a bonya kan juguw bɛ ku di a mɔ ɲɛfɛ u b'a d'a mɔ kɔfɛ mais halisa silamɛya in b'a ka silamɛya in na a secret belebele dɔ de ye Usman ka yira k'a fɔ silamɛya nana ka message fɔlɔ min tracé o de ye ka adamaden ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma a b'a fɔ adamaden i tɛ kɛ hɔrɔn ye fiyewu fo ka taa sɔrɔ e bɛ tɛ fɛ tɔɔrɔ min ka i sɔrɔ i kana kɛ o tɔɔrɔ kɛbaga ye ka kɛ i sigiɲɔgɔn la donc silamɛya ka sirru n'o y'a ka secret ba dɔ ye o bɛ tiɲɛ yɛrɛ la a ka programmation na silamɛya ka lamɔ bɛɛ lajɛlen bɛ munumunu fɛn min kan karisa min man di ye kana sɔn i k'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ la karisa hali ni baganw ni ɲɔgɔn cɛ i ka da la k'a fɔ n'i y'olu tɔɔrɔ i ni ala bɛ ɲɔgɔn na wa i ka da la k'a fɔ n'i y'i sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ a kɛra i silamɛ ɲɔgɔn ye o a ma kɛ i silamɛ ɲɔgɔn ye o a kɛra diinɛ wɛrɛ mɔgɔ ye o i ni ala bɛ ɲɔgɔn na donc silamɛya ka sirruba bɛ nin de la Stéphanie Risman u b'a wele silamɛya dɔnbagana dɔ don islamologue don a ko silamɛya ye a yira k'a ni diinɛ tɛmɛnenw caman mɔgɔw tɛ kelen ye a jugu ɲumanw na a lajɛ silamɛw donna Palestine don o y'a sɔrɔ kurazadu kɛra mais silamɛw donna ko hali sɛ ma faga alors que maa dɔw donna o waati an t'a fɔ k'a fɔ u b'u ka diinɛ yɛrɛ représenter u bɛ juguya de représenter u ye fɛn fɛn bɛ bouger u y'a bɛɛ faga mais silamɛw donna a kɔnɔ ka tila u ɲɔgɔnna diinɛ wɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ yen k'olu bonya k'u karama khalifa yɛrɛ tilala tuguni ko a ye taa tile di karisalakaw ma ninnu de t'a dɔn donc vraiment silamɛya ye ɲɛda mun yira a depuis san 25 fɔlɔ a ye diɲɛ minɛ kosɛbɛ ka continent dépassé o bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko a lasili ye de ninnu lamɔna ka yira k'an ka tɔɔrɔ kana se mɔgɔ ma ni mɔgɔ min nana ɲɛda wɛrɛ yira o la ka fɛn wɛrɛ yira i tɛ silamɛya cadre kɔnɔ i bɛ sɔrɔ i bɛ mission wɛrɛ la min tɛ silamɛya ka mission ye mission min bɛ silamɛya la o de ye k'a fɔ ko jɔn i tɛna sɔn i tɔɔrɔ ka mɔgɔ sɔrɔ fiyewu ala kira yɛrɛ jogo kun ye sallallahu alaihi wa sallam a denw a mɔdenw a ima ninnu ka fara seba sanuma ninnu kan o bɛɛ lajɛlen jogo de kun ye u ka tɔɔrɔ tɛ se mɔgɔ ma wa u ni silamɛw ni Pascal b'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko ka diinɛ wɛrɛ mɔgɔw sɔrɔ silamɛ jazira arabiya kɔnɔ n'i taara Irak hali n'i taara Saudiya la hali n'i taara Yemen ninnu kɔnɔ ka diinɛ wɛrɛ mɔgɔw sɔrɔ yen depuis san 1000 ni kɔ ko bɛɛ b'a yirila k'a fɔ ko minnu fɔlɔla ka na n'u ye silamɛya principe ta wallahi o ma kɛ mɔgɔ jugu ye wa miiriya min bɛ dɔw la bi k'a kɛ i n'a fɔ maa wɛrɛ tɛ yen ni anw tɛ maa wɛrɛ man ka kɛ yen ni anw tɛ k'o tɛ fɛn ye min kun bɛ anw jogo la ka kɔrɔ dalilu bɛɛ b'a yira i bɛ taa diinɛ wɛrɛ batu yɔrɔ sɔrɔ san ba yirika mais a b'a an ka silamɛ jamana protégelen bolo bal sara kun bɛ bɔ Beitul Mal la ka di u ma k'u kɔlɔsi k'u tanga donc o de ye silamɛya ye Ali bin Abi Talib ka kumakan sanuman bɛ yen yahudiya kɛ min n'a kɔrɔla ni kɔ kun t'a bolo a ko nin bɛ mun ɲini yan n'aw tɛ dɔ bɔ Beitul Mal la ka d'a ma k'a ta en charge silamɛya Beitul Mal la
o de kun ye silamɛya o de ye silamɛya ka ayiwa radiyallahu ta'ala Ali bin Abi Talib alayhi salam o de ye silamɛya ka laɲini ye a n'a ka principe ye principe min ni diɲɛ ye silamɛya dɔnni o de ye silamɛya warala ni o de ye mais ka n'a kɛ bi Ustaz Usman n'i nana an yɛrɛ ka littérature la n'i nana an ka jamana kɔnɔ bamanankan dɔnbaga bɛɛ b'a fɔ silamɛya c'est-à-dire diinɛ tɔgɔ dɔrɔn tɛ sɔn nɔgɔya kalima de don ni mɔgɔ nan'i ma i b'a fɔ na ko karisa bamanankan i bɛ fɛ an k'a fɔ silamɛya la walima i bɛ fɛ an k'a fɔ kafiriya n'an k'a fɔ silamɛya la a kɔrɔ tɛ dɔrɔn k'i ka n'an k'a fɔ arabukan na ou bien diinɛ kuma la non n'an k'a fɔ nɔgɔya la silamɛya yɛrɛ dɔnnen don ni nɔgɔya ye ne den karisa ye silamɛ ye kosɛbɛ n ka du kɔnɔ kɔrɔ tɛ ko tɔw ye kafiri ye dɛ kɔrɔ de n'i ye fɛn fɛn faamu a t'a ta sara wa mɔgɔ ɲuman don ani mɔgɔw bɛ ko la jugu ɲumanya silamɛya dɔnnen n'o de o de la kira ka hadithu bɛ yen o yɛrɛ bɛ an ka baro in tɔ bɛɛ tracer n'o ye Abu Huraira ta bɛ hadithu min lakali k'a fɔ ko adabul mufrad n'o ye Bukhari yɛrɛ o tigi nana Abu Ya'la al-Bazzar o fana nana ni a ye al-Imam al-Bayhaqi nana n'a ye hadithu in lakodɔnnen don kosɛbɛ innama bu'ithtu li utammima makarima al-akhlaq ne kira cikun wɛrɛ foyi tɛ ne na c'est comme si n'a nana mission principale min bɛ ne na mission ba min bɛ ne na ko ne nana o kɔma innama bu'ithtu li utammima makarima al-akhlaq ne ma ci foyi wɛrɛ kama innama adatu hasr innama bɛ min yira o de ko wɛrɛ foyi tɛ min kɔfɛ ne cira fɛn min kama o de kana maabaya jugu dafa an b'a traduit kuma dɔ la ko jugubaw makarimu makuruma o kɔrɔ de jugu min bɛ maabaya se mɔgɔ ma ka i mɔgɔ ɲɔgɔn ye hali ni silamɛ tɛ k'a dɛmɛ a bɛ mun se i ma Usman a bɛ maabaya lase mɔgɔ jugu minnu bɛ maabaya se mɔgɔ ma jugu minnu bɛ tanu se ma jugu minnu bɛ karama se ma o de la Muwatta ka lafzu la bu'ithtu li utammima husnal akhlaq ne cira de kana jugu ɲumanw bɛɛ lajɛlen dafa kana maabaya ani jugubaw dafa diina min cira o la o diina tɛ se cogoya si la ka yamaruyali kɛ ni mɔgɔ tɔɔrɔ ye o diina tɛ se k'a fɔ k'a ye bamuru ta ka taa mɔgɔw faga o diina tɛ se k'a fɔ cogoya si la i t'a bin mɔgɔw kan a ye jamana bila paralysie kɔnɔ wallahi o tigilamɔgɔw tɛ ka o diina ko waleya olu bɛ mission wɛrɛ la donc fo o yɔrɔ de ka faamuya an bɛ Alahu Taala deli Ala k'an bɛɛ sababu diina min yɛrɛ fana bɛ a fɔ ko muso dɔ kira ko ten ko dakhalat imra'atun nar fi hirratin a yira Ala ye jahanɛmɛ zume ka yira Ala kira la k'a yira a la a sigibaw la ko an baw ka hakɛ to muso dɔ donna na dakhalat fi hirratin a donna jakuma de kama فلم تطعمها ولم تسقها ولم ترسلها لتأكل خشائش الأرض أما دومني دامو أما جي دامو أياسري فوجك ما تراسا وإنها في النار الله أكبر dina min bɛ nin hakilina di mɔgɔ ma k'a fɔ i bɛ se ka don jahanɛmɛ na i ka ɲɛnamaya san 60 san 70 i ka baara bɛɛ bi tiɲɛ i jogo kolon kelen kan parce que a tɔɔrɔ sira dantan fɛn dɔ hadamaden tɛ dɛ mais jakuma dantan fɛn jakuma an balimaw ɲaro jakuma o diina min b'a fɔ ko mɔgɔ donna jahanɛmɛ na jakuma kama o bɛ se k'a fɔ cogo di ko mɔgɔ ka mɔgɔ dɔ kan tigɛ mɔgɔ ka mɔgɔ dɔ ka nafolo tiɲɛ k'o bɛ taa alijinɛ na o tɛ faamu donc diinɛ ɲɛda ɲuman a bɛ sɔrɔ a tɔgɔ ye di kalan fɛ a bɛ sɔrɔ a sɔrɔ yɔrɔ ɲuman fɛ nka a tɛ bala na parce que a bɔ yɔrɔw dɔnnen don faamu minnu b'a la a dɔnnen don laɲini minnu b'a la a tracelen don a dɔnnen don an bɛ Alahu Taala de deli Ala k'an ka jamana kɔlɔsi Ala ka diɲɛ yɛrɛ kɔlɔsi Imam Hasan an ka waati tɔ jan kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ surtout ka bi an ka jeunesse n'o ye silamɛ denmisɛnninw ko su k'u kɛ u ka diinɛ kalan u k'u ka diinɛ ɲɛɲini k'a dɔn ani ka kuma kuncɛ kumaw d'a ma. An bɛ suli fɔlɔ min kɛ jeunesse la o de ye tiɲɛ yɛrɛ la ka repères lajɛ repères la ɲuman dɔ ye wallahi Ala b'a dɔn an bɛ minnu fɔ a bɛ bɔ an dusukun na repères la ɲuman dɔ ye Ala belebele dɔ ye Ala sɔnna ka anw ni nin nɔrɔba bɛɛ ka Seydi Cherif Usmane Madani ɲɔgɔnna di an ma a bɛ diinɛ kuma fɛn fɛn fɔ an ye a bɛɛ bɛ bil hakila k'a tɛgɛ ɲɛsin k'a fɔ jeunesse ye fana an k'ale lajɛ an ka sira ɲuman ta diinɛ kan ka minɛ maaw la maa minnu ni ayiwa u ye diinɛ yɛrɛ référence ye san biiri ka
be ka baara min kɛ a bɛ ka yiri minnu turu f'an k'olu ɲɔgɔnnaw lajɛ an kana taa ɲɛbɔ mɔgɔ si ka silamɛya fɛ an kana taa ɲɛbɔ mɔgɔ si ka culture fɛ an kana taa ɲɛbɔ n'olu dimina cogo min f'anw ka dimi ten n'olu yɛlɛna cogo min f'anw ka yɛlɛ ten n'olu ye min dun f'anw k'o dun n'u ye donfini min don f'anw k'o don pour que an ka kɛ silamɛ non ni kɛlɛ in ani nin traceba ala ye mɔgɔw d'an ma ala ye nɔɔrɔw d'an ma minnu ye nin yɔrɔw yira an na kosɛbɛ wallahi ladim ni liti bɛ yen ni sira bɛ yen ni nɔɔrɔ bɛ yen minnu ye ninnu yira an na jeunesse la vraiment a dɔ ye a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a n'a ɲɔgɔnna a n'an ka salafu n'an ka maakɔrɔba minnu tɛmɛna an ka tarikatigiba minnu tɛmɛna olu bɛɛ ye diinɛ yira an na ni yiranna min ye o de ye k'a fɔ ko violence t'a la cɛ kelen a bɛ cɛ 100 balo cɛ kelen mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka n'a fɛ yen a bɛ kumakan sanu karisa i bɛ ala dɔn wa taa kɛ nin a bɛ ɲɛ a di ala ma mais mɔgɔ minnu bɛ an su k'a fɔ ko fɔ an ka taa ni sira jugu de ye o tigilamɔgɔw tɛ ala dɔ ye ala mɔgɔw tɛ ala kira mɔgɔw tɛ sallallahu alaihi wa sallam donc jeunesse mago bɛ repère la o repère la belebele ala y'u daw di an ma u bɛ balo la an bɛ alaw taala deli ala k'an kɛ khayra khalafin de khayri salafin a filanan ye min ye o de ye vraiment an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an kana sɔn mɔgɔ si ka silamɛ denmisɛnninw bila ɲɔgɔn na mɔgɔ si ka silamɛ communautéw bila ɲɔgɔn na surtout an ka Mali sigi ka di kosɛbɛ an bɛɛ lajɛlen tɛgɛw dilen don mun ye tarikatigi ye min ye sunna mo bɛɛ tɛgɛ dilen don ɲɔgɔn ma an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka épreuve latɛmɛ ni épreuve ninnu a n'a lajarabiliw waatiw de don waati ninnu a bɛna mantɔn bɛɛ lajɛlen na a bɛna nation bɛɛ lajɛlen na ne b'o de fɔ jeunesse bɛɛ lajɛlen k'a deli ala fɛ ala k'an bɛɛ sababa ma ala ka jamana kolo suma ala k'an kisi ala k'an tanga ala k'an ɲɛmɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ala k'an ɲɛmɛ an ka cɛkɔrɔba ninnu na ala k'an ɲɛmɛ an ka ayiwa karamɔgɔba ninnu na ya rabbal alamin ala k'an to kulu la ala ka jamana kolo sumalen to ya rabbal alamin sallallahu ala muhammadin wa alihi inshallah ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين بسم الله الرحمن الرحيم وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين اللهم استجب لنا ونجنا يا رب العالمين من الغم اللهم سألناك بنبيك وبآل نبيك أن تنجينا من غمومنا يا رب العالمين وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين silamɛya min ni an bɛ a kɔnɔ o ye silamɛya min maaw wele ka taa basigi de ma alakira sallallahu alaihi wa sallam a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ka maaw wele ka taa basigi de ma ka maaw wele ka taa hakililatigɛ ma ka maaw wele ka taa danaya ma a ye alakira sallallahu alaihi wa sallam a ye dugu minnu minɛ ka dugu minnu minɛ ka kɛ silamɛ dugu ye misaliyala Maka fatuhu Maka bɛ kɛ don min na alakira donna Maka don min na sallallahu alaihi wa sallam a ma don ni tajuru sara ye a ma don ni violence ye a ma don ni ka maaw hakili wuli nka a donna ni kumakan min bɛ maaw hakili sigi kumakan min bɛ maaw basigi ka garanti di mɔgɔw ma an ka tɔɔrɔ tɛna se aw ma silamɛ fila yɛrɛ fana ka tɔɔrɔ tɛ se ɲɔgɔn ma silamɛ ka tɔɔrɔ tɛ se hayi diinɛ wɛrɛ mɔgɔ ma hayi taabolo wɛrɛ mɔgɔ ma kuma tɛ a ɲɔgɔn silamɛ kuma tɛ a ɲɔgɔn hayi dantan fɛn kuma tɛ a ɲɔgɔn silamɛ silamɛya ka basigi taara se yɔrɔ la hayi dantan fɛn minnu dagara an ye k'an ka kan tigɛ k'a sogo dun o kan tigɛ cogo silamɛya ye nɔgɔya daw kɛ o la ka ɲɛfɔli ɲuman kɛ o la o ka kɛ ni kɛcogo ɲuman ye walasa i bɛ ka bagan min faga bagan in kana tɔɔrɔ silamɛya min an lakalanna silamɛya min na ka se fo nin niveau la an kan ka faamuyali kɛ o kɔrɔ ko silamɛya ka tɔɔrɔ man ka se foyi ma hadamadenya foyi ma danfɛn foyi ma silamɛya fana nana de an kan ka comportement falen k'an ka jogo ɲumanw ta jogo ɲuman fɛn fɛn bɛ yen ni a bɛ hadamadenya kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen silamɛya dɔ de ye silamɛya yɛrɛ sigilen jogo ɲumanya de kan ni jogo ɲuman t'i ma min na jogo ɲumanya dɔ de ye k'i hadamaden ɲɔgɔn gasi sigi i kana fɛn kɛ a la fɛn min tɛ ku i yɛrɛ fɛ i kana fɛn fɔ a ma fɛn min fɔli tɛ ku i yɛrɛ fɛ wala i ka tɔɔrɔ kana s'a ma i nɛn tɛ i bolo tɛ ni de silamɛya yɛrɛ yɛrɛ ni de basigi silamɛya alakira nana ni silamɛya ye silamɛya min tiɲɛ ta an faw na an mɔkɛw kɔ o de ye nin an bɛ Alahu taala de a faamu cogo ɲuman ala k'an nɔgɔya n'aw bɛɛ lajɛlen jamana in bɛ degun min kɔnɔna la jamana in bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la an bɛ Alahu taala de degun ni gɛlɛya ala k'a wuli ka bɔ an kan ala k'a ta ka bɔ an kan Sheikh Hasan an bɛ i fo k'i wale ɲuman dɔn ka dugawu kɛ i ye ka dugawu ɲini i fɛ ka sin k'aw yɛrɛ fana fo ka aw wale ɲuman dɔn aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲinɛ waati si la ni jamukan in tɛ fo aw kɔ diinɛ baro
jamana in kono ani jamana in kokan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye Ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.